بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كربرا بنا فلان كم تقولي باشيتنا أفو بكري وكو سبعة جاي عن يوم بدو وجه أفو ده كو سبعة جاي عن يوم بدو وكماي ولوالي ولوالو لا أكبر أبلي مغاي أكينغا كييره ومادي بدو ni ego ku ikan na fansoro ne ka jenyo ngala ne kana na fansoro ela ablay atibe ama don ko la anti tawro jane esika tola ubedi o sika tu tola kuna ode kan ba fo ko suaja nya badun yi o koro ko ni anye e fana misira munke ne misira munke na fla fara nyonga abato jenyo ga tawro jan ayo na kira fangile mai abla mandi bamanan ko mati boli marani ta son kando oche aw boli fendo e son fendo bato fendo do focho worela Allah akbar ay bato ni kando di no kantida bina fo etisra mara mati bla ko kuna ble ka so eti komi nyedo ni blara kuna ka so eta nyedo able fili chama mi ko la bise gasi chama ye ayo ni keto nyemoy absore bi anyamugo ni don wede odo e flene se yara jo kledu nyamugo ibi yara jo barade don nam wede okoni on na ngo sa kan teke impo nyamugo edu abugele doni abugele don tra abugele adi o ti chen ayo parce que tout don ayi o abiten o ga fuko mo te sigi boli kuna ete mo ti sigi boli kuna ete boli mi songando tabarakallah amba ko jeni muye ko songan kele fana di boli ja awo ko siya kelen fana ti maase ko lo ablay hello akbar ni dege ndebi kono ni se pala o ni tura ka ko ke ka tugi digala kuma be ibi sala do no onga ka foko nyini ko nga siya kele fonga sala ablay siya kelen ti maase ko la de esika tola do ko foko songo kelen ti bulija fika to ka ko ke siya dama wala siya chama wato bi se ala wala ko neka mo ke kuma kelen voye akoni ko jugu jori le madan kelen dem akoti modo ko jugu ne ya kesiye kele kuma do kodo be no nyeti soro ko labli botegi kalama ngani turala misali mo mo ke tifra wala musula ni yake kuma be don la tega nata de esika tola ubedi okoni te ko jugu ya okoni onga ni yake sisa anfer la nyona be antemna nyoye shekele kuma do nyo soro mando ko tola bli esika tola onga mo be ni ibi kula mo be son yife foka klaka na ichomi itegemne ichomi afo ichomi wala kumanaga do ichomi ko ichumli bete le pedare ke beto korodo beto korodo ndio foga sa itegeta aywa tabarakallah parce ni hakili soro kodo fe ablay abisa ke sababu ni iti nyeti soro ka kula abato yere bi hakili soro ka kodo dabla sikatola onga nakira kuma be kuma da kuma ka chaibu ayo bismillah ambi do nyuna ayo bien tane sikatola octobre kalo kle bisawa ni kilin samba fla ni mugani fla o fasiri ba so ne ke fasiri gafu kuna amna la je frete folo kuma ba donc kasika o do nyefo mo ye famili kasika soro ko do labla octobre kalo fatu bigo awo bi octobre kalo samba fla ni mugani fla bando yi ayo tubarkal awo ala kana mba nove amina le soro e faso ko fasiri nyeta ko do akoli kuma mugani woro kuro olu suwandira kafra CNT mugo kemeni mugo ani kelen kan iba ka foko akun fora la sigiba senfe no ye Assise nationale de la refondation ye olu kun ya latketa nga ko chaman chef ngam go colonel Achimi Goita ye ako cementia ko labayna ayado bala ni latketa li donc gaskati nana mamu woni woro ko lu fono farla ak bakti to ko bala ay bagar to tala aywa kuna ya digra aywa énergie papier kala dibila ma kuma ka chan abekala o ganga la yena sra ka chu minote aywa do
Saheli jamana kɔnɔna lahala min bɛ sisan o siratigɛ la ko kolonɛli Asimi Goyita ye diɲɛ tɔnba ka taamakulu dɔ kunbɛn Kuluba o kɔfɛ ko mobili minnu bilalen don kalandenw ka taama bolo kama kalanden kɔrɔbaliw ka dugu kɔnɔna ni kalansow ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ na ko gɛlɛya caman bi baara in na k'a sababu kɛ kalandenw cɛya bɛ a la min tali kɛ sɔrɔ kɛ k'i nɛ don a kuma dɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɛbɛntiya fana k'a fɔ ko CHAN ni o ye ndolacila minnu si tɛ tɛmɛ san 23 jate kan warawalali hukumu kɔnɔna na ko Mali ni Senegal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɔko laban na an ka minisiri min ɲɛsinnen don musaka ko ma Alusini Sanu ko yɛrɛ bɛ taama dɔ la Moscou Mali ni Russie jamana ka jɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ a bila ye a man ka dɛsɛ wari la dɛ a tɔgɔ ye Sanu ye donc wari kɔni tɛ foyi y'ale bolo o ye tiɲɛ léegi ko wele ale kɛlen don ka sɛbɛntiya k'a fɔ maa 26 minnu sugandira ka fara CNT mɔgɔw kan ko nin kɔni ye doni kura dalen ye jamanadenw sabula k'a bɛɛ lajɛlen musaka de bɔ jamanadenw ka nafolo la o ye wilibali ye o kɔfɛ Adama Asuba ni ale ye lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ mara kama bɔ hukumu kɔnɔ collectivités ka bolo kan n'o ye enseignant secondaire de collectivité a bɛ na ko u bɛ baarabila dɔ la k'a sababu kɛ ko musaka dɔw bɛ olu ma sara u ye ko ni musakaw ma sara k'u tɛna baara kɔni daminɛ Sikasokaw k'olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka hakilila jagabɔ dɔ kɛ u kɔni bɛɛ n'a kan k'a fɔ ko u ka bolomafaraw di wasa min b'a to Sikaso mara bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ka yakubaya kosɛbɛ ko camancɛ kalanso ninnu yanni k'a to mɔgɔ minnu ye san sɔrɔ dɛfula ɲina olu ka bila ka taa u ka kalanso kɔnɔ k'u b'a la ka sisan ta ɲɛnabɔ cogo di Les Échos kɛlen don ka hakilila dɔw di a ko kan a bila ye l'indicateur de renouveau Bank of Africa baarakɛlaw ko u ni ɲɛmaaw ta la ka ɲɔgɔn faamu fewu tɔnɔ min kan ka da u ka baarakɛlaw ka juru kan n'o ye intérêt ye ko banki ɲɛmɔgɔ ye dɔ fara kan o bɛn tɛ baarakɛlaw ma k'u b'a la ka ɲumuru sama ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ ko tile 2 kɔfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen tile 5 baarabila kuraw k'u daminɛna sɔgɔmada in na Bank of Africa kɔnɔ o kɔfɛ ko maliden 150 olu minɛnen don ka don kaso la Guinée équatoriale Ndabakɔrɔ a yira fana k'a fɔ ko maa minnu b'a la ka ɲita lafasa kɛ soko sira kan ko olu kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko lojumasoso minnu bɛ yen nɔ ni maa t'u kɔnɔ a k'u ka di maa wɛrɛw ma min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga hukumu kɔnɔna la Amerika jamana y'a ɲini k'a fɔ ko waati min fɔra ko kalataw bɛ k'o kɔnɔ Mali kɔnɔ ko u ka bɔ a sira fɛ a yira fana k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ni u ye san sɔrɔ dɛfu la olu ka bilali ka taa cɛmancɛ kalanso kɔnɔ k'a ko senna sumalen don ko waati dɔ kɔni u bunana waati dɔ la waati min ni u tun bɛ se ka to ka se ka kalan dɔw fana faamu a bila ye l'indépendant ko maa 25 minnu sugandira ka don CNT kɔnɔ ko politique tɔn caman bɛ yen nɔ minnu ma jɔyɔrɔ sɔrɔ a ko kɔnɔ indépendant kɛlen don k'i nɛ don fana ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko Mali ni Senegal cɛ jɛɲɔgɔnya jago sira kan ko sigikafɔ dɔw tun bɛ sen na jamana fila ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko sigikafɔ in senfɛ Mali kan ka musaka dɔ sara min b'a wele ko frais d'escorte ni TSI a kan ka bɛn 29 ma nka ko sigikafɔ hukumu kɔnɔna na k'u nana ni a ye 40 la min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ UEMOA kɔnɔna na ko Mali b'a la ka nafolo dɔ ɲini araba nata a bɛ t'o ɲini sefa wari miliyari 40 jate ko Mali bɛ taa o ɲini UEMOA sugu la o kɔfɛ ko bamaci jɛkulu minnu bɛ wele ko GSIM ni AGSI k'olu karila ɲɔgɔn na mena ka dugu bɛ wele ko Tamalat ko a su cayara kosɛbɛ bamaci jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ o ka ɲɔgɔn ban ayiwa ko a kɛra jamana 3 dancɛ yɔrɔ kofɔlen ko a kɛra yen n'i ka jugu fila ɲɔgɔn kunkari la o tɛ hɛrɛ i ma yɔrɔ le malien a sɛbɛntiya k'a fɔ ko M5 Mali kura olu y'a sɛbɛntiya u ni kunnafonidilaw ka barolasigi dɔ senfɛ
k'a fɔ ko jamana kɔnɔna lakanako b'a la ka gɛlɛya halisa san 2022 in kɔnɔ ko u ye a jira k'a fɔ ko o ye dusuma kasaya ko ye u y'u hakilila di jamana sɔrɔ ko ni politiki ko ani fo ka taa se adamadenya taabolo dɔw yɛrɛ fana kan koba minnu bɛ sen na sisan n'o ye dɔw ye CNT mɔgɔ kuraw sugandiri ani jamana sariya sunba o gafe fɔlɔ min bilara ka labɛnna ka bila mɔgɔw ka bolo kan hakilila ɲiniw sira kan ko RDS ale kɔni hakilila di ani ka fɔ ka filɛ dɔw kɛ garde nationale kɔnɔna na ko maa 26 jate olu kɔni ka cɛsiri lakodɔnna jamana fɛ ni médaille dɔw ye a bila dan jɛladari du sika o kaɲi aw maa 26 o kɔfɛ sa min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Ablaye Diop la ko a y'a jira Dakar forum dɔ foro ɲɔgɔn kumaba in senfɛ n'o ye forum de Dakar ye o ko a ye Faransi secrétaire d'état dɔ ka hakilila dɔw latilen a yɛrɛ ka faamuni la la sentinelle ko yala ko farikoloɲɛnajɛ minisiriso ma mafalenba min wele ko secrétaire général ko ale b'a la ka baara kɛ jɔn ye de sabula ko a ka minisiri bɛ kuntilenna minnu don a kɔrɔ kuma dɔ i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ taa sira wɛrɛw fɛ ko k'a sɔrɔ a man ka kɛ o kɛcogo la a kan ka sariya labato ka kɛɲɛ ni minisiri ka hakilila kuntilennaw in kan ko a t'a la ka baara kɛ o kɛcogo ninnu na forum de Dakar senfɛ min bɛ tali kɛ k'a kɛra cogoya ye ka se ka a to UMA jamana 8 olu ka se ka dɛmɛ dɔ sɔrɔ dɛmɛ min ni a bɛna kɛ sababu ye ka u ka bɔ nɔgɔla fɛɛrɛ dɔw senkɔrɔma don kosɛbɛ ani ko mafalenba minnu fana ye dɛmɛ don farafina gun ma ko olu fana ka tasibila kɛra ka ɲɛsin olu ma ko ninnu sira kan a bila dan ko a kɛra kunnawolo ye kosɛbɛ ni cɛsiri minnu kɛra le challenger asmɛntiya k'a fɔ ko Guinée équatoriale ko malidenw kɔni bɛ kasi la kosɛbɛ k'a sababu kɛ ko maa caman minɛnen don kaso la u cɛla k'u b'a dusuma kasaya la ani fana ko dutigi dɔ min ni a ye denmuso fitinin ni ma tɔɔrɔ kosɛbɛ ka tila k'o jaw bila furu a ɲɔgɔn kun bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ a bila nani ko sariya tigilamɔgɔ kɔni y'a minɛ ka don kaso la o kɔfɛ sa ko Ernest ni Malamini Kone ye a ko ɲɛmaaba ye maliden a sigilen don Faransi Ablaye ko dema ko volen bɔra yɔrɔ jan challenger mɔgɔ kɛlen don ka tɛmɛna siraba minnu fɛ ka dɔw ɲɛfɔ o kɔfɛ minnu sugandira maa 26 ye challenger fana kɛlen don ka ja dɔw yɛrɛ fana bila an ɲɛ bɛ madame Mayiga Sina Damba ministre kɔrɔ ye ale ye Aliou Gueye fana b'a la ne fɔ taa se maa wɛrɛw ma i n'a fɔ madame Aissata Amadou Bokoum an ɲɛ bɛ kɔrɔfɛ mɔgɔ dɔw fana b'a la i n'a fɔ Mohamed Ould Matali ale bɛ a la madame Bouhari Fanta Jakite Fanta Dienta ale fana b'a la ne fɔ taa se Mohamed Albakara Touré ma o jaw bɛ yan nɔ Ablaye ni ye sɔgɔmada kunnafonitini kumaba dɔw ye mun de kɛra garisɛgɛtigiw ye ni ye lamɛnbaaw garisɛgɛ sɔgɔmada fɔlɔ siga t'o la André Traoré k'aw cogo di ayiwa baasi t'an na ballon terrain joli bɛ Bamakɔ la ballon terrain kumabaw la o ko don kɔni fitinin ko de sa stade de 26 mars bɛ yen o y'a laban ye ka kɔn o ɲɛ stade Onu Sɔrɔ Modibo Keyita tun bɛ yen o ye sabanan ye stade Mamadu Konate bɛ yen o ye filanan ye stade Wɛzɛn fana bɛ yen o ye fɔlɔ ye sɛnkɔni o de ye stade 4 ba mun bɛ Bamakɔ mun dolen don mɔgɔw fɛ maintenant le stade Mamadou Konaté allait inaugurer le 31 octobre 1954 bi en 31 octobre 2022 1954 tubabu de y'a ale jɔ ale de y'a jɔ tubabu y'a jɔ o ye tubabu mori de tubabu mori ni ko tubabu mori chrétien do prêtre révérend Georges Père Bouvier ale fana k'a to a ka tubabu moriya la ballon-tan tun ka d'a ye kosɛbɛ celui qui a créé le club qu'on appelle la Jeanne d'Arc de Bamako JA il était le président du district de football de Bamako ale de wulila Bamakɔ yan ka taa fɔ Dakar gouverneur fɛ
k'a fɔ Bamakɔ Korokara bɛ terrain kelen de bɛ yen stade de Frédéric Assomption wa bɔ mun wele Wɛnzɛn ko stade ni équipe ka ca ko ka ca o stade kelen tun mɔgɔw bo ka ɲɛma o ka terrain yɔrɔ da dɔ ma terrain gansan d'a ma pour que o ka se ka ballon tan filanan jɔ a ko ale yɛrɛ yɔrɔ dɔ ye o de ka d'a ye k'a jɔ o de ye Ntomikɔrɔbugu ni stade Stade Mamadou Konaté stade Mamadou Konaté papier yamaruya dira ma olu nana o ye stade jɔ stade jɔlen ka ban mais ale ma si sɔrɔ k'a to a ka prêtriya la a taara mission na Bobo Dioulasso Hortivalta o b'a fɔ Burkina kasara y'a sɔrɔ ale fatura a fatura le 26 septembre 1952 a fatulen ko mɔgɔw ye nana fure yan ka taa don Bamakɔ Kura kaburu chrétien kaburu mun bɛ yen a fure bɛ o yɔrɔ la n'i dɔnna Seleke n'i droite fɛ n'i ɲɛsi dɔrɔn kaburu sabanan o y'ale ta ye n'i dɔnna a fure bɛ o yɔrɔ la ale donc stade régulier dɔ min na u ko k'a dɔn ale tɔgɔ la k'a dɔn ye parce que ale de taara terrain ɲini ka na ale de fɛrɛ bɛ kɛ pour que a ka jɔ ballon tun ka d'a ye ale de ye Jean d'Arc jɔ ale de ye le président du football a bɛ sa waati min na ale donc o bonya kan ka d'a ma a y'o dɔn a la taalen ɲɛfɛ a ye indépendance ta 1960 Modibo ko a y'a bɔ a la a y'a kɛ stade Mamadou Konaté stade Frédéric Assomption Modibo ko a y'a bɔ a la a y'a kɛ stade Wɛnzɛn Kulibali tɔgɔ nana o cogo la mais au Togo, Frédéric Assomption, c'est le premier directeur du lycée Terrasson de Fourgère. Donc, Père Bouvier, c'est un père blanc qui est venu au Mali. Maintenant, aller des terrains flanais. Terrain flot, vous voyez, Frédéric Assomption va pour Wenzin. Flana, vous voyez, Mamadou Konaté, à Togo Koro et Bouvier. Sabana, vous voyez, stade de Mamadou Konaté. Nanina, Siokou Mundo, 26 mars. O de terrain naninaye. An ka ci bɔ bɛɛ de bɛ ka kɛ. Voilà. Naninaye. Maintenant, le stade Mamadou Konaté, c'est le premier terrain électrifié du Mali. Ka courant kala. Lors de la fête de la jeunesse en 54, tu vas voir courant kala. Ka l'important que pour que mɔgɔw bɛ se que j'ai souffert. Ka théâtre kɛ a kɛra o yɔrɔ de la. La première finale de la Coupe du Mali a joué au yɔrɔ de la. Folo. Fédération malienne de football, comité olympique, ou le bureau tombé, à la fédération de basketball, ou le bureau tombé. Mais concernant le secoué, bureau du Mali, comme les femmes de Douala. Johnny Young bureau béji. Est-ce que bureau béji? Bureau d'obéi, mais n'est-ce pas du Mali? Terrain bala. Quoi supporter le bureau béji? Ah, supporter le bureau béji. Ah, Mamadou Konaté. Donc, m'a fait quoi le foyer béji? La collègue Fana béji. Et fin de mois, tu me vois au terrain. Et actuellement, est-ce que c'est pas pour l'instant à Bamako, c'est le seul terrain synthétique, non? Ah bon? C'est le seul terrain synthétique à Bamako pour l'instant. Ah bon? Le stade? Voilà. Bon, Kambe. Jité, Kambe Dore.